Horonya jabrani suandi bache musu dimse ani mabakoro malikono maliko kan fuli ani tandu abidi au brajilema au manaye gejo gejila sidna shakmar sidu kulubali faruku ayatullahi fi dini araka dine waraba nisangana ani abona brajile bifuka u belajile kunymando fu yanfo islamia du bakono herma kono nrekorla la bako jikroni yanno o ku belajile ka u bismillah anka be juma du bamananga kunafuni keneka anklina sofar kalukli tanabi baglenza kemena ni binani sabakira ka hijra san jachila hokelin fana benna septembre kalukli tan ani wuluvlama sam bafla ani samwan kelina bila isaka bangni san jachila kunafuni minuni ubna kuma igmadin islamia kunana kunafunu kan katase jamana kunana kunafunu ma hagaja jamana ko kan kunafunu fana bela jirebi yano wala aw beka aw bismillah son amna kunafuni nu fese aw ye gelengele kabe shura ma sidna shakmar sidu kulubalis faruku kirawni nabejmo cheta ba alaka dine waraba bilbile menni alayi mawdu dine be kalfa ala nak tisra jalagilbaka jalagilnye wanat kongo ite ma wura nyininga ble minni o benna sofar kalukli konontoma sam bakele kemenani binani sabakira ka hijra sanjachila september kalukli tan ani woro sam bafla ani sam wanikile wajulu kene banyamela faruku fe ngulunina kaufeno minni abaro bera jile latemena bunyani karama kono mabachama tumbura fanta annan bera jile fe ngulunina ni alamunu bera jilillah kasi kana faruku lame ubisi ukadine famu dafalen soro chogmina baw ala sona alede sen sabatilendo Muhammadu Mustafa kisi aninema baye alede sendano na binni ama ala subhanahu wa ta'ala ka dine buruja wa ama musalaka ke Muhammadu dine na fo ayi ajele ta ani flade di ala subhanahu wa ta'ala ka jomma momnani bileblen yire bismillah wajulu kenen kansa korfo brajile farla nywanka kadi kirawni nabimo chenta basid na shokma sedu global farukuma muna akasika kuma islame jama fe ola tewe horan jamunu soro ka bo yino ojumas na yugo nanani mi aye o wala luke anga ka korfo lame Révolution Ikmaldini Islamia Jede Minumbe section flanana Bamako sigida flana konnala olu de tun ye ni sigi bayina be ngolonina kaufe sigi mi ni a wajulu kene belebele ɲɛnɛmayara wajulukɛlaw ka masakɛ waati dangelen fɛ Sidna Shekmar Sidu Kulibali Faruku Ayatullahi fi dini wajulu kene yɛrɛ ɲɛnɛmayara ka bɛ alamusa ma alamusa min ni o bɛna septembre kalo tile 16 ma san 2021 o dongelen fɛnɛ bɛna safar kalo tile 9 ma san 1443 maaw kɔni bɔra jamakuluba cɛw ani musow la denmisɛnw ani maakɔrɔbaw ka se ka na ni wajulu kɛnɛ belebele in kɔni seereya laadalamaw tun bi kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaa caaman tun bi a kɛnɛ kan ka fara maratigilamaw kan ni wajulu kɛnɛ belebele min kɔni filɛ faruku yɛrɛ donna a kɛnɛ kɔnɔna la a n'a ka denbaya kuru kara bɛɛ lajɛlen a nisɔnjalen ani a munyamunyani fari fonne a kɛlen ka jama ye faruku ye a sigi kiraw ani nabiɲumanw sigiyɔrɔ la ka ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ lase ala ka jɛnw ma a siranbali jatigɛbali faruku y'a yira an na k'a fɔ mawuludu kalo kɔni bɛ ka surunya ni ala ye a don yira i la maa si kana to kɔ ala ko mu'minu a t'a to ne ala ka baara fɔ aw ye wa baara min ye garanti ye n'a yɛrɛ maa o maa bolo a b'i kisi jahanama tɔɔrɔ ma jahanama t'i jeni abada tari ma faamu ni ala de ka kuma ye dɛ u bɛ a ye sɔbu nuzulu fɔ tafsirikɛla fanba u ko don dɔ la sahabaw de nana ala kira yɔrɔ la kisi nama ba ma ka n'a ɲininka u ko Muhamadu i ye jahanama fɔ an ye a y'an siran a y'an jɔrɛ an bɛ fɛ i ka hakilisigi de fɔ an ye baara jumɛn ne bɛ yen ni jɔnsara ka i ti jeni abada wa i bɛ alijinɛ kɔnɔ o ye baara jumɛn ye nin question in kɛlen kira kunna kira sigira a da de na parce que ale se k'o jaabi kira ye ala ka ciden de ye mais ale ta tɛ alijinɛ ye et puis a ta tɛ jahanama ye
osumana kira kamana gwane kwala ine aye ine di jibrila makana di kira kasoro ka mu'minu wele hey aw munu ye mu'minu ye na kwa darala la darakira la ata to ne ala ka bara fo aw ye wa bara mi ye garanti abo kishi nyangata toro ma mimi majini wal ma mimi madini nyafi maga arabu ni ndola obi jago de do uka bara yode ni bi kuma mogo fe abi mi ndo abi mi mfamu ibo de fanya na onela ala ko hala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim ata to nga jago fe mfoy mimi na ukishi nyangata toroma mimi madimi parce que olubi jago de do me bara de kodo tarima fa bala aya tonne ala ka bara fo awi bara mi ye garanti ni ala ko abi kishi garanti mi tebo kawa ala de tay janama ala de mi ma do ala janama de tay ne tate ala ere tate ala de tadu ala de mi ma do ni ala ko fe mi ma kishi o garanti dai total o de la mafiyeti dama klingri yamaru tarima fam bala ala ko ata to ngabara fo mi ye garanti ye na ba ukishi janama toroma janama toro de azabun alimi ono ye nyangata mimbi madimi kenaka ya Allah ayamaru ne kuma che jugu pai tarima fam dimi mi nyangata bela me ala era ka fo azabun alim nyangata mashiba mimbi madimi okoro bone tote min gofe janama min bu daka ode mashiba mimi mati Allahu akbar ala ko ya to ngabara foi min ba kishi janama toroma o bara ina ala ini sabade fu tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum odedo min dana ga kuma de abada Dieu donne ba benjere tarima fo ibise ka fo ite faruku fe mais ni dame qur'ane konna ki bi qur'ane kala ni me qur'ane kono faruku ka serenente wale ka folite ne ba la kale doroni o subana ala ko fenzaba ko de bare nye mi ma kishi janama toroma wallahi du mi be kmal dini tonde umbulu o fenzaba ine tu'minuna billahi ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم على كوبارين أكدان على ناتشيك أكدان كلا ناتشيك أكسري كوتشسري نعلى كجينا دماليلا نوني أناوكا نفلو ولا فراتي ala ini soba de fo ko ale jene garanti du wa janama garanti du iti do akono wa ibi ale jene ko wala du bimbi kmaltini tonde bulu no de bi do ala we ni fensa ni do wala na mi ngo ka sabati quartier dola ay hera de kanu ne quartier be faruku mi ya fo e nya fo ne de ba garanti lahara uti fo shiko ala nye koro billahi no mayene laidu inda ka dafa kana siga fiyo ibi alijina kono wajana matijeni ala koti qur'ane kono sura sofi ayata katabla ayatan nan o temne ko fe boy watimina faruku ka babu sentale o koni bolla sharia wolonvla kan minu bela jelen bina sharia an kelen bela jelen kan don labando o dobi talike Allahu subhanahu wa ta'ala ka melekewla o dobe talike dugukolo la o dobe talike wati la o dobe talike yere fene an simbola an neo oni anyogona bela jelen o kofe sa do laban kera imam basiru kurumagan fe ani macha mai laidu ta fara ikma dini islamiya ton baka kasoro kani sigi wili ami do de ke ala kan kene sigi chama noya anyi alhamdulillah rabbil alamin hamid bilbil fukadil ala feshi kuntaga jan herma ala ko kalfa ani abona brajilillah amme temenani anga jamana kono na kuna funu ministru ka la dalala jeremi bike arabao arabani abi wele nazara kana ko conseil des ministres ala suna arabat temele min ni o bena septembre ko le temps ani duruma
Samba fila ani samgani kelen laada in lakilenna kuluba faamaso la kuntigiya tun bɛ an ka farancɛla fanga jamana ɲɛmaa yɛrɛ bolo kolonɛli Asimi Goyita o kumana babu sen caman kan o jumasina ye o jaw fana ɲinanya an ka ɲɛmada a ka walawalaw fɛ hali sisan. Bamanankan ko ten ko dugubila u ka fisa ni laada wuli ye minisiriw ka lajɛrɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun o laada in kɔni nakilenna ka bɛn araba septembre kalo tile 15 ma san 2021 kuluba ni jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale ka ɲɛmaaya o kɔni ye babu senw jateminɛlen kɔfɛ an ko min ma ko ordre du jour kumasen kɔni bolila baara dɔw kɔni lawaleyali kɛcogo kɔni kan ani kunnafoniya o dɔw kɔni bɔra ka bin minisiriso 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna la conseil des ministres kɔni ye lamɛnni kɛ olu ka kow la ani ka baara guraw kɔni nun don u ka fanfɛla kɔni na minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma conseil des ministres kɔni ye tali kɛ ale ka gafe fura la baarase dɔ kɔni sigira sen kan baarase min ni a bolonɔ bilara juillet kalo tile 30 san 2021 Mali gouvernement ani wari bonni ɲɔgɔn cɛ an ko min ma Banque Ouest Africain de Développement ni wari bonda min kɔni filɛ a bi farafina ale tilebiyanfan kɔni fɛ u ka baara ɲɛsin bɛ ɲɛtaa kɔni ma o baara bolonɔbila min kɔni kɛlen filɛ nin ye a bina kɛ ka baara dɔ kɔni finansi ni o de ye ka musakaw kɔni ka a bɛɛ lajɛlen kɔni di a bi tali kɛ projet dɔ kɔni na min ni a bi kɛ sababu ye Mopti jamana kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ aéroport jigin yɔrɔ min bɛ yen nɔ o sira minnu bɛ yen olu bi se dilan cogoya min na ani Sevare ale yɛrɛ dugu o kɔni kɔnɔna la ni bɛnkan sɛbɛn in na Banque Ouest Africain de Développement ye juru dɔ don anw ka jamana la min bɛ taa sefa wari ale miliyari 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma jateminɛw y'a yira k'a fɔ ni projet kofɔlen min filɛ ni a sigira sen kan a bɛna kɛ sababu ye nin waati in kɔni na maaw cɛ taa ni ka segin o bi se nɔgɔya cogoya min na jamana ale kɔni kɔnɔna la wa ni a baara sera ka sigi sen kan a bɛna kɛ sababu ye taa ni ka segin o bi se nɔgɔya cogo min na lakana ali jamanaden minnu bɛ Mopti région kɔnɔna la olu ka pɛtɛ bi se nɔgɔya cogoya min kɔni na baara gɛrɛ kɔni bolonɔ bilara min ni o bolonɔ bilara Mali gouvernement ani ni banque kofɔlen in fana ni ɲɔgɔn cɛ juillet kalo tile 30 san 2021 kelen in fana kɔni kɔnɔna la o bi tali kɛ sira dɔ fana kɔni ladilanni ko la Kulikoro ale sira ba o kɔni ko don Bamakokaw fɛ yan ni waati in kɔni na o bɛnkan sɛbɛn min kɔni bolonɔ bilalen fana filɛ nin ye juru dɔ fana donna anw ka jamana kɔni na a bi taa se sefa wari miliyari 15 fana kɔni ma tuguni a bina kɛ sababu ye ka ni sira kofɔlen ka o kɔni dilan o rond-point belebele min kɔni filɛ nin ye Grand Hôtel ale Carrefour kɔni na Bangɔni ale tronçon kelen kɔni kunna Kulikoro sira kan o kun foyi fana kɔni tɛ o rond-point ba in kɔni ladilanni la cogoya min na maa minnu bɛ pɛtɛ kɛ a siraw kan Bamako ani Kulikoro tagani ka segin bi se nɔgɔya u bolo cogoya min kɔni na minisiriso min ɲɛsin bɛ anw ka jamana sɔrɔ ani musakako bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛbɔli kɔni ma conseil des ministres kɔni fana kɔni ye sira di olu kɔni ma u ka se ka baara dɔ kɔni ka o kɔni nun don baara min ni ɲɛta ba o kɔni bi se sɔrɔ a la a bi tali kɛ kuranko o kɔni kunkanko kibaruyaw kɔni kan Segu ale jamana o kɔni kɔnɔna la o centrale solaire dɔ kɔni bɛna sigi ye ni o ye tile kurannama kɔni ye ni puissance bi taa se mégawatt 37 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ma maa minnu bɛ kuranko ɲɛdɔn olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni dɔn kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ cogo min ka se ka o baaraw kɔni nun don ani ka baaraw lakile gouvernement ni cakɛ bonda dɔ kɔni ye bolonɔbila kɛ sɛbɛ dɔ kɔni na cakɛ bonda min ni a dila olu kɔni ma an ko a ma société Scatec Solar West Africa olu ka baara de bina ɲɛsin ka nin ko in kɔni sigi sen kan ni projet min kɔni filɛ nin ye siga foyi kɔni tɛ min na ni a sigira sen kan a bina kɛ sababu ye ka ɲɛta ba ka o fana kɔni di anw ka kuranko o kɔni ma minisiriso min ɲɛsin bɛ ca foroba ca sigikafɔba o ɲɛnɛbɔli koɲɛw kɔni ma conseil des ministres ye tali kɛ ale ka gafe dɔ kɔni na min bɛ tali kɛ grille unifié ko kuma min bɛ sen na anw ka jamana baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni ka sara fan kelen bɛɛ ka kɛ kelen ye an ko a ma ko grille salariale a bi tali kɛ minnu bɛ foroba ca la minnu bɛ collectivité territoriale la minnu yɛrɛ bɛ u damakulu kɔnɔ an ko statut autonome ani finitigiw olu ka kulu k'a bɛɛ lajɛlen ka grille kɔni kɛ kelen ye ni ordre
ordonnance in bɔra san 2021 juillet kalo tile 16 a numéro 2021 fu 3 ka tire kɛ PTRM ni bolonɔbilala o kɔni na kun foyi kɔni tɛ a la cogoya min na bisi basa ani gɛlɛya minnu bi jamana kɔnɔna la ko olu bi se ban cogoya min kɔni na ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ forobacaw la k'u ka saraw kɔni kɛcogow ka olu kɔni kɛ kelen ye sara bɛɛ kɔni tɛ nka ka maaw hakili lajigi k'a fɔ a bi tali kɛ gris unifié ale kunkan ko kibaruya olu kɔni na ni transposition minnu kɔni bɔlen kɔni filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye sarako kunkun na ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ka don nin kulu kelen kɔni kɔnɔna la. Hali sisan an tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa kalanko bonnako kan kimɛli min bi kɛ sababu ye ka dan sigi dugumakalanw na ni an ko a ma ko defu a ma dogo kibaru la a kɛra a bɛ sanga damadɔ bɔ nka jateminɛw y'a jira k'a fɔ hali sisan ka sababu kɛ gɛrɛntɛ min bɛ lakɔli karamɔgɔw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye o min bi kɛ sababu ye ka se ka kimɛli in jaabiw bɔ ni o ye résultats ye o kɔni lasumaya baw lakɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ noti minnu ni o bi olu bolo ni o bi kɛ sababu ye sebaw ka se ka farafansiya ka bɔ ɲɔgɔn na ko olu fana kɔnɔna o maralen tiro u bolo fo ka taa fɔ ko u ka laɲiniw ka sabati o b'a jira k'a fɔ ni lakɔli karamɔgɔw ka laɲiniw ma sabati o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ kimɛli ninnu jaabiw bisi basa o bɛ sɔn ka don a ko la kosɛbɛ hali sisan an ka jɛ ka TV hɔrɔnya ka ja ɲinilenw lajɛ o ko kun kan. Mali lakɔli karamɔgɔ dɔw minnu bɛ lakɔli mɛtiriw ka lafasantɔba n'an k'a ma ko synergie ale kɔnɔna la olu kɔni ma sɔn fiyewu ka u sen don kimɛli baaraw kɔni na lafasantɔbaw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu minnu kɔni filɛ nin ye u kɔni ni dalen don a kan bi k'a fɔ baara minnu kɛra san k'olu kara kɔni kɔnɔna la u bɛna u sen da olu bɛɛ lajɛlen kan fo u ka laɲini o ka kɛ sɔrɔ fɛn ye lakɔli karamɔgɔ minnu filɛ ni u bi baara bila la u b'i fɛ ka san kɔni kɛ jɛman ye an ko min ma ko année blanche o de kama an bɛ waati min na i ko bi a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko note de classe kimɛlikɛlaw tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen kɔni kafolen don u bolo nin waati in na jateminɛw dun y'a jira k'a fɔ ni o note de classe ninnu tɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ maa minnu ye defu kimɛli kɛ kilasi 9 denw ko don olu ka jaabiw ka se ka bɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na ni an taara Menaka marabolo kɔnɔna la ko kɔni bisi basalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ araba o min bɛnna septembre kalo tile 15 ma kapu ni o ye lakɔli ɲɛnɛbɔ so ye olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ notiw bɛɛ lajɛlen kɔni ka se u ka yɔrɔ la cogo min jaabi kunfɔlɔw bi se bɔ cogo min na i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na nka lakɔli karamɔgɔw bi ka fara lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaw kan ni o ye directeurs ye u kɔni kɛn bɛ k'u da kɛ u bunbon ye ka sabu kɛ hali noti kelen o kɔni ma di ni waati kofɔlen kɔni na bɛɛ kɔni kamana gannen don bi wa bɛɛ lajɛlen kɔni jawlen don bi cogo min ka se ka nin baara in kɔni kɛ septembre kalo tile 6 kapu ɲɛmaw kɔni ye wele bila directeurs kɔni ma k'a fɔ u ka fɛlɛ bɛɛ kɛ ka na ni noti ninnu ye directeurs ka fara lakɔli karamɔgɔw kɔni kan olu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ pɛtu syndicat de ko noti ninnu kɔni ka to u bolo ka sabu kɛ ni notiw dila a bɛna kɛ sababu ye se bɛ kɛ lakɔli karamɔgɔw olu kɔni na bi an bɛ waati min na i ko bi directeurs a bɛ lakɔli directeurs ko fɔ ka fara lakɔli karamɔgɔw kɔni kan u kɔni kɛn bɛ ka synergie ka se k'a ka kumakanw kɔni labato kosɛbɛ synergie maa minnu ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 a bɛ olu kɔni ko fɔ ka kɛɲɛ kɛ hali nin waati in kɔni na i b'a ye k'a fɔ u y'a jira olu labɛnnen tɛ fiyewu ka noti in kɔni di cogo min jaabiw bi se bɔ lakɔli karamɔgɔ dɔ bɛ yen n'an k'a ma Abubakar di mɔgɔ tɛ jara ale ye Menaka second cycle directeur kɔni ye a y'a jira k'a fɔ noti ninnu tɛna di mɛrɛ ma a tɛna di kapu ma a tɛna di akademi maa ma n'i ye noti ninnu kɔni sɔrɔlen ye olu kɔni na dɛ fo piki ani pelu ka sabu kɛ rétention des noti minnu bi k'a fɔ u ka notiw mara u bolo o ye syndicat maaw ka laɲini belebeleba dɔ ye ka kɛɲɛ ni nin ko in kɔni ye bi i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye kimɛliw kɛ candidaw olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ o cogo kelen fana don akademi maa ɲɛmaw ani jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko kimɛli baaraw kɛcogo kɔni ɲara wa k'a bi san 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɔ ko nin baara ɲuman ɲɔgɔnna ma den ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna la bi lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛna kɛlɛ kɛ fo ka taa fɔ ko u ka article 39 ko a dira u ma
Alsisan jamana kɔnɔna kunnafoniw na i n'a fɔ a tun lasera kibaru tɛmɛnenw na k'a fɔ an ka jamana ni fɛn min ye Irisi jamana u bɛ fɛ ka baara ɲɔgɔnya dɔw latɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni a ko kɛra sababu ye fɛn min ye Faransi ale jamana ɲɛmaaw u ye kɔrɔfɔw bɔ ka bin k'a fɔ ko u ni Irisi jamana tɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔna na nka o ko kun kan Mali kɔnɔ fara ɲɔgɔnkan kulu dɔw fana bɛ yen nɔ minnu ni olu fana ye taama kɛ ka se ka u ka nisɔndiya ani ka u ka jukɔrɔma dondoli yira k'a fɔ fɛn min ye Irisi jamana ye u bɛ olu kɔni jukɔrɔma dondo u ka nali la an ka jamana kɔnɔ hali sisan o ko ninnu kun kan an ka jɛ ka tebe hɔrɔnya ka jaɲini dɔw lajɛ o fana na. Mali jamana kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen n'an ka ma ko yɛrɛ wolo olu kɔni ye sigikafɔba dɔ kɔni labɛn min senfɛ u y'u u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Mali jamana ani Rusi jamana bala ka baara minnu kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na hali n'a y'a sɔrɔ a ko bisi basa o kɔni cayalen don araba tɛmɛnen kolɛktifu min kɔni filɛ nin ye n'an k'u ma ko maliyɛn yɛrɛ wolo olu kɔni ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ u bi fɛ nin ko min bɛ senna nin ye ka ɲɛsin ni kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu kɔni ma Rusi jamanadenw na u ni Mali kɔni ka baara kɛ ɲɔgɔn kɔni fɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ Rusi jamana kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni filɛ a bi taa se maa 1000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni bɛna na anw ka jamana kɔnɔna la kɔrɔfɔ mɛnɛ Faransi jamana ani Alimaɲi jamana olu kɔni ye ja seere kɔni da fɛn min ye Mali ye k'a fɔ ni bɛnkan kɔni sabatira u ni Rusi kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu cɛ olu b'u u ka kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛɛ lajɛlen salo ka taa ni u ye maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ni groupe Wagner maaw taara Siri libéré ni u taara ka taa Centrafrique libéré o cogo kelen fana kɔni do ni u taara yɔrɔ caman libéré olu kɔni bɛ u bisimila faso Mali o kɔnɔna la cogo min ka se ka Mali bɔ a juguw kɔni bolo kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ni a fɛlɛ nin ye nin maa kofɔlen ninnu ka kɔrɔfɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka maa ɲɛmaaba walima u ka kumalaselaba ni o ye Adama Ben Jara ale kɔni ye Mali minisiri min ɲɛsin bɛ anw ka lakana ko kɔni ma o kumalasela dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ sigikafɔw bi senna nin waati in na faso Mali ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ Rusi jamana y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ minnu kɔni filɛ nin ye ko a tɛ nin ko ninnu kɔni kunkan ka maaw hakili lajigin mɛ kalo tɛmɛnen maa 100 caman olu fana kɔni bɔra Bamako Mali faaba kɔnɔna la ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ma ani Rusi jamana kɔni ma k'a fɔ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa Faransi jamana olu ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ pepewu an bɛ waati min na i ko bi maa caman u kɔni bɛ Rusi drapeau kɔni minɛ k'o yɛlɛ sanfɛ o cogo kelen fana kɔni do pankari minnu bi u bolo i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana kɔni dɔgɔyalen do o sanfɛ kosɛbɛ. Mali faranjila fanga minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan a ye tile 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko sɔrɔ minisiri ɲɛmaya la fo dɔɔni yɛlɛmɛ o kan o tile 100 in kɔnɔna na a kɔni sera ka baara dɔw kɛ ani laɲini kura wɛrɛw bi a bolo hali sisan munna hali sisan jamana a bɛ se basigi a yirala k'a fɔ tile 100 baara ninnu kɔnɔna na a sera ka taa ɲɛda cakɛda bondaba dɔw kan ani baara dɔw fana bɛ yen olu ma se sabati hali sisan i n'a fɔ o ye i n'a fɔ kalafiliko a bɛ i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan dama don hali sisan kalafiliko o kow labɛnni ka bɛɛ sigi sen kan o ma se a dan na o juma sinayogo ye nin ja ninnu fana ɲin'an ye an ka kɔrɔfɔw lamɛn. Minisiri ɲɛma Shogel Kokala Mayiga ye tile 100 sɔrɔ ka ban Mali gouvernement ɲɛma yala a kɔni sera ka taa ɲɛ jɔ terrain sanfɛ baara kɛcada dɔw kɔni na wa ka jigisigi lase jamanaden fan dɔw ma o cogo kelen fana don a ye lase kɛ k'a fɔ baaraba dɔw olu fana nun donna nka fɛn min ye kalafili nasira hukumu kɔnɔna ye foyi kɔni ma kɛ o yɔrɔ kofɔlen kɔni na ni dun ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ bi fanga senamatɔn maa dɔw bɛ yen fo ka taa se fɛlɛ tɔn caman ma politiki ko bina kunga olu caman kɔni kɛnbɛ k'u kuwa da minisiri ɲɛma Shogel Mayiga ale ka sigi ka fɔ ba in kɔni na an ko min ma ko assise nationale de la refondation o min labɛnw bi senna nin waati in kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ fɛlɛtɔn caman an ko parti politikiw ani faraɲɔgɔnkan tɔnbaw an k'u ma ko association olu caman kɔni y'a yira k'a fɔ olu tɛna u yɛrɛ ye lasigi ba in kɔni na min ni a hakilina taara Shogel
Kokala Maiga ale kɔni fɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka kɔrɔfɔw la u y'a yira k'a fɔ ni de ye fɛɛlɛ kura ye ministre ɲɛmaa bolo bi cogo min ka waati la tɛmɛ fanga an ko a ma ko transition ka o mɔnɔbɔ o min ka ɲi ka ban février kalo san 2022 laban waati olu kɔni na cɛ dɔ bɛ yen Cɛma Hubert Kulibali Mali ministri kɔrɔ don ale kɔni y'a yira k'a fɔ gafe dɔ kɔnɔna la gafe min i b'a ye k'a fɔ fɛlɛtɔn caman olu bolonɔ bilalen don a kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ olu sen foyi kɔni tina don ne sigi k'a fɔ ba in kɔni na a sabu kɛ laɲini foyi tɛ sigi k'a fɔ in na olu yɛrɛ ka faamu ni u ka sɛgɛsɛgɛliw la fo waati la tɛmɛ fanga o bi se mɔnɔbɔ cogoya min na o dun tɛ bɛnkan ye baara daminɛw kɔni na ministri kɔrɔ min filɛ nin ye ka fara ani maa minnu jɛn'a ka u bolonɔ bila nin gafe in na u kɔni y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ sigi k'a fɔ ba ye bɛɛ tɛna i yɛrɛ ye min na an bi waati min na i ko bi a sera sa an ka an kungilenna ka o kɔni dɔn a y'a yira k'a fɔ communiqué kɔnɔna la hali bi bɛ wele bila jamana ɲɛmaa ma colonel Asimi Goïta ko minnu b'a la ka kɛ bi ministre ɲɛmaa fɛ a yɛrɛ ka wuli ka i jɔ a jɔyɔrɔ la ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka bi studio saralo lajɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw kɔni ye a décidé k'a fɔ Gabon kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ u ka jɛkulu kɔni na casque bleu maaw kɔni ko don u kɔni bɛna olu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn ka bɔ u ka jamakulu kɔni na k'u bila ka taa Gabon ale dugukolo sanfɛ ka sabu kɔni kɛ maa kofɔlen kɔni sɔmi kelen don maa kofɔlen ninnu kɔni na k'a fɔ u kɔni ye dantɛmɛ wale ta k'a ɲɛsin maa dɔw ma ani cɛ ni musoya k'a ɲɛsin maa dɔw kɔni ma ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ko in yɛrɛ kɔni bɛ k'a ɲɛsin casque bleu maaw kɔni ma minnu bɛ Centrafrique ale jamana kɔni kɔnɔna la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ MINUSCA ni o ye Nations Unies bolofara min bɛ Centrafricaw kɔni fɛ maa 400 ani maa 50 casque bleu maaw la Gabon jamana tɔgɔ la olu talen kɔfɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw kɔni kelen filɛ nin ye tuguni k'a fɔ u bɛna maa tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni labila maa minnu nakun ye bɛn bɛ se ka sabati Centrafrique jamana kɔnɔna la cogo min na olu de nɔmilen filɛ nin ye ni kalo ko ninnu kɔni na Gabon ministre so min ɲɛsin bɛ lakana ko kɔni ma u y'a yira k'a fɔ kojugu dɔw kɔni talen don ka ɲɛsin olu ka kɛlɛkɛcɛw ma minnu bɛ finitigiya kɔni danbe bɔ a la o de kama l'ONU y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu bɛ sigi ka taa so ka maaw hakili lajigi ko dɔw la marisi kalo san 2018 Gabon jamana tun ye lase kɛ k'a fɔ u bɛ n'u ka kɛlɛkɛcɛw kɔni sama ka bɔ MINUSCA o kɔni kɔnɔna la k'a sabu kɛ bɛn bi ka na Centrafrique kaw kɔni fɛ o ko kɛlen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies y'a yira kabini o waati k'a fɔ pɛtɛ dɔ bɛ kɛlɛkɛcɛw bolo ka ɲɛsin musomaninw kɔni ma san 2016 waati la maa 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko Gabon kɛlɛkɛcɛw fana kɔni na sɛgɛsɛgɛli taara ka olu sɛgɛrɛ k'a fɔ olu fana bɛ ka nin ko kelen in fana kɔni kɛ o senfɛ Gabon ministre min ɲɛsin bɛ lakana ma olu ye layidu di k'a fɔ maa sen bi a ko la u bɛna taa jɔ kiiri tigilamaw olu kɔni ɲɛfɛ juin kalo san 2017 i b'a ye k'a fɔ soldasi maa 600 Congo jamana fana kɔni tɔgɔ la olu gɛnna k'a sabu kɛ u tun b'a la ka bin musow kɔni kan ani alibi kalo ko caman nka sani o cɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko Congo casque bleu maa 100 ani maa 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu fana tun gɛnna k'a sabu kɛ nin ko kelen kɔni ye san 2014 Faransi kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔni bɛ an ko min ma ko opération Sangari maaw ninnu kɔni fɛnɛ maa minnu filɛ nin ye ni u tun yamaruyalen don diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔni fɛ ɲangini fɛnɛ taara ka ɲɛsin olu ma k'a fɔ u bɛ bin denmisɛnninw kɔni kan minnu si b'a daminɛ san 7 ka taa bila san 13 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o waati la Faransi jamana ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ san 2018 an balila k'a mɛn ko sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ ko foyi tɛ yen nɔ min bɛ se k'a yira k'a fɔ nin kɛlɛkɛcɛ ninnu ye nin ko in kɛ nin denmisɛnnin ninnu na.
Lagine jamana kunkanko kibaruyaw kɔni sɛbɛkɔrɔ mɔnɔ bɔra farafina tilebifɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO jamana ɲɛmaw fɛ ka bɛn alamusa ma septembre kalo tile 16 san 2021 kɔni na Afrique de l'Ouest jamana ɲɛma minnu kɔni filɛ nin ye u sigira ka kuma u hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka se k'a lajɛ mun de bi se kɛ Guinée ale jamana kɔni kɔnɔna la wa ka tila ka maaw lamɛn maa minnu ni olu tun tan bɛ cidenya la ni waati in kɔni na ka maaw hakili lajigi CEDEAO maaw kɔni kɛn bɛ nin waati n'a ka Lagine jamana dulu ka semo u ka baara bɛɛ la o kɔfɛ semaine tɛmɛnen septembre kalo tile 10 u kɔni ye maa dɔw kɔni wuli ka se ka taa hali bi colonel Mamadou Doumbouya n'a ka cɛdenw ka taa u lajɛ ani ka taa Alpha Condé lajɛ Alpha Condé min ni a ka fanga minɛra a la septembre kalo tile 5 tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ baasi foyi kɔni ti Alpha Condé la o cogo kelen fana kɔni do Conakry kɔnɔna la nin waati in na i b'a ye k'a fɔ tile 4 sigi k'a fɔ ba o baaraw fana kɔni bi sen na an ko min ma ko concertation ka ɲɔgɔn lajɛ ka ɲɔgɔn hakilina lajɛ a kɔni bi o kɔni kofɔ o ɲajɛrɛba in kɔni bɛ ka kɛ wasadenw daga yɔrɔ la ni o ye siège du parlement ye o min fana kɔni disulen do nin waati in kɔni na finitigiw kɔni fɛ o cogo kelen fana kɔni do u ka babu senw bɛɛ la ka boli min kan waati la tɛmɛ fanga nata kɛcogo gouvernement kura min bɛna sigi cogo min ka se ka transition in kɔni mɔnɔbɔ u ni politiki maaw sigira u ni diinɛ ɲɛmaaw sigira u ni société civile maaw sigira o cogo kelen fana kɔni do u ni jamana gɛrɛ cidenw fana kɔni sigira n'an k'u ma ko diplomatiw militaire minnu kɔni filɛ nin ye u kɔni ni magɛrɛw sigira ni o ye jamana yɛrɛ sanubɔ yɔrɔ cakɛ bonda baw olu fana kɔni ye wa ni waati in kɔni na fɛn min ye ministre min ɲɛsin bɛ Ghana jamana ni jamana gɛrɛw cɛ tagama ma Shirley Ayorkor Botchouya ale min tun kɛn bɛ ka nin ci in kɔni yɛrɛ ɲɛmaaya ta ale kɔni y'a yira k'a fɔ Lagine Conakry jamana ɲɛmaw o kɔni ma labɛn fɔlɔ ka se ka transition taabolo fɔ maaw ye wa hali sisan bɛɛ sigilen do yali a kow bɛna kɛ cogo di Lagine Conakry jamana kɔnɔna la. Nazarala jɛkuluba Union Européenne ciden min ɲɛsin bɛ Nazarala jɛkuluba Union Européenne ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma an ko a ma ko Joseph Borrell ni waati in kɔni na a jɔra Nazarala jɛkuluba Union Européenne wasadenw ɲɛkun tilenna barodalasigi dɔ ani fɛn min ye kumaɲɔgɔnya dɔ kɔni senfɛ Afghanistan kunkanko kibaruyaw olu kɔni na wasadenw kɔni bi lajɛrɛla ni waati in na Nazarala jɛkuluba Union Européenne wasadenw a bi olu kɔni kofɔ o ɲɛkun tilenna la Joseph Borrell kɔni tun be a y'a yira k'a fɔ ni waati in na talibanw nara fanga la wa wasadenw bi kuma ɲɔgɔnya la siga foyi kɔni tɛ min na Joseph Borrell ye lase kɛ k'a fɔ ni waati in kɔni na fɛnw sɔngɔ b'a la ka gɛlɛya wa gɛlɛya belebele o fana kɔni be olu ni Afghanistan marafaama kuraw cɛ wa musaka bina double fo ka triple ka tila k'a quadruple tuguni kɛmɛ sarala i b'a ye k'a fɔ miliyɔn 50 ni o de tun ka ɲi ka bɔ a bi taa se euro wari miliyɔn 200 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma an bi waati min na i ko bi a y'a yira k'a fɔ sigi ka fɔ baw olu bina kɛ ni talibanw ye ni waati in na cogo min ka se ka sigi k'a lajɛ u be se baara min kɔni kɛ ɲan fɛ a y'a yira k'a fɔ n be baara kɛ ni talibanw ye ani an bi talibanw lakodɔn olu kɔni ti kelen ye an bi baara kɛ ni o ye o kɔrɔ de ye ka sigi ka fɔ kɛ ni u ye ka bɛnkan sɛbɛn dɔw bolonɔ bila ni u ye ni o ka ɲi ka kɛ Joseph Borrell a ye sɛbɛntiya kɛ k'a fɔ Nazarala jɛkuluba Union Européenne jamana 27 den minnu bi Afghanistan olu fana kɔni labɔliw bina daminɛ waati nataw la alamusa nata dɔrɔn wulikajɔw bina kɛ cogo min ka kuma ni talibanw ye. Nin ko in kɔni kɛra ko ye ko min balila maaw la Nazarala jɛkuluba Union Européenne tɔnba o kɔni kɔnɔna la a bi tali kɛ ko jumɛn na Australie jamana Amérique jamana ani Royaume-Uni jamana de faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ka baara dɔ kɔni sigi sen kan an ko min ma ko alliance nin kɔni fara ɲɔgɔn kan in bi don hukumu min kɔni kɔnɔna la a bi tali kɛ bɛnkan dɔ la lakana bɛnkan o kɔni ko don min na tɛmɛna ni jamana saba ninnu kɔni ni ɲɔgɔn
kilancɛ ka kɛɲɛ kɛ ni marabolo ye marabolo min n'an k'o ma ko Indo-Pacifique ale lakana kow kɔni ye nin ko in kɔni senfɛ i b'a ye k'a fɔ nanzarala jɛkuluba Union Européenne cɛba min bɛ yen Joseph Borrell ale kɔni y'a ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ka ɲɛsin nin ko in kɔni ma wa a y'a yira k'a fɔ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan min kɔni filɛ nin ye a ma daminɛ kunu wa a ma daminɛ kunna sini a bi waati dɔ kɔni ta nka mun de la fɛn ma fɔ olu ɲɛnɛ a ba wajibiya olu ka nin waati in na u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la o cogo kelen fana kɔni do siniwa jamana bɔlen nin ko in fana kɔni kalama ni jamana saba ninnu ka fara ɲɔgɔn kan u y'u ka nisɔngoya yira Zhao Lijian ale ye minisiri min ɲɛsin bɛ siniwa jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma o ka kuma lasela ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ États-Unis jamana Royaume-Uni jamana ani Australie jamana ka coopération min kɔni filɛ nin ye ko siga foyi kɔni tɛ min na dɛ a bɛ bɛn sabatibaliya a bi o kɔni kɛ wa a bɛ basigibaliya a bɛ o di marabolo in fana kɔni ma wa a b'a to bɛɛ lajɛlen ka i ɲɛsin kɛlɛkɛminɛnw kɔni ma k'a sabu kɛ maa t'a dɔn a ko bi kɛ cogo min na ka maaw hakili lajigin Australie jamana kɔni ye Faransi jamana kɔni janfa nin cogoya in na k'a sɔrɔ u ma foyi fɔ a ye bi Faransikaw kɔni fɛ yen nɔ Jean-Yves Le Drian Faransi kɛlɛcɛba dɔ fana kɔni don ale y'a ka nisɔngoya kɔni yira ani k'a yira k'a fɔ Faransi bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔngoyalen don bi ni maa kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna la bisa nin ko in tɔ bɛna kɛ cogo di ɲininkali tɔ min ayiwa hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi an ka bi bamanankan kibaru la ni ala ma basi kɛ sini an bɛ kunnafoni wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye kunnafoni minnu bɛ yen ana olu da aw tulo kan ana daminɛ ni wajulu kunnafoni ye bisu na wajulu kɛnɛ belebele labɛn bi senna fɛn min ye sangare bugu la sini sibiri sa belebele an'an pamuru fosi sangare bugu kɔ fɛ yen nɔ wali kelen saran bugu la su na wajulu kɛnɛ de bi sangare bugu la sini o wajulu kɛnɛ na sigi saran bugu la ni daliba masa o ka diɲɛ tɛnɛsu kalan kɛnɛ dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ba kɔjugɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ nka sani an ka se o bɛɛ lajɛlen fana ma jɔnjɔ min bɛ da faruku tɔgɔ la bakɔjugɔrɔ ni ndolanci kulu denmisɛnw fɛ ni o ye commission sportive de bakɔjugɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ ye olu kɛmɛ ka jɔnjɔba min labɛn belebele in tɔgɔ la o baara kunfɔlɔw bɛna kɛ kari natɔ ni o ye septembre kalo tile 19 ye an bɛ fɔ min ma nazarakan na ko tirage au sort min bɛ kɛ sababu ye fɛsɛfɛsɛli min bɛ kɛ sababu ye ka se ka ndolancilaw u kɔ da ɲɔgɔn na ni o ye ekipu ye o baara bɛna latɛmɛ kari nata silamɛya duba kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 waati o la bɛɛ lajɛlen welelen don o kɛnɛ kan ni o baaraw tɛmɛna ka bɔ sa araba sa septembre kalo tile 22 ni o ye an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ta don yɛrɛ ye sa fɛn min ye ballon yɛrɛ a kolobo kariliba o bɛna kɛ ni an ko a ma ko match d'ouverture ni ala sɔnna ma o bɛna kɛ bakɔjikɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ araba nata septembre kalo tile 22 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ndolanci bi to senasa fo ka taa se mawuluduba ale doit farancɛ kɔnɔna na don dɔ bɛ ta ka se ka a junjuba yɛrɛ tan ni o ye finale ka se ka sebaya min mana sebaya sɔrɔ ka se ka o ka jɔnjɔ di a ma ni ala sɔnna o la mawuludu kibaru ana o fana tugu aw la ana o fana tugu nin na révolution ikumadini silamɛya bi labɛnbaw la mawuludu munna hali sisan ka se ka doit farancɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya ni ala fo ani ala barikada baara caman ye don n'a nataw la ni ala sɔnna programme min yɛrɛ bɔra mawuludu ko la an bɛna a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ aw ye munna aw bɛɛ ka se ka aw ta ni aw bila dɔ cogoya min na an b'a deli ala fɛ mawuluduba ala k'a tugu an bɛɛ lajɛlen si la sini sa an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye an ka jamana ala k'a kɔlɔsima ka basigi belebele k'a fo k'a tanto ka barika da a ka wulikajɔ ani a ka cɛsiri la ni o ye Seydina Cheikhumar Seydou Kulubali Faruku n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ka deli ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala k'a di an ni u bɛɛ lajɛlen ma ala ka su hɛrɛ di ne ni aw kelen kelen bɛɛ ma kira bonya ni an karamɔgɔ Faruku n'a bɔnna sama barika kosɔn sɔli ala rasuli